A ka kiiritigɛla 6 minnu ye kɔrɔlenko ye olu y'a jateminɛ ka kɛɲɛ ni ɲɛtakɛlaw 3 ka hakilinaw ye ko dɔncogo minnu bɛ kɛ kalansow kɔnɔ olu tɛ sariya sunba kɔnɔ ka jateminɛ cɛbɔ farafin kulɛriw siya walima u bɔyɔrɔ la. Sanfɛ kalanso caman y'a jateminɛ togo jugu la ko mɔgɔw ka danyɔrɔ basigilen tɛ ka kɔrɔbɔli ye seko minnu sɔrɔla walima kalan minnu sɔrɔla nga u fari kulɛri fɛ. An ka mana sariya sunba tɛ sɔn o ma. Kiiritigɛla John Robert y'o sɛbɛn fanba la. A b'a fara kan ko o yɔrɔ ye ko ka kalandenw ka kan ka furakɛ ka da kelen kelen bɛɛ ka ko kelenw na nga a man ka furakɛ k'a da siya sariyaw kan. Sanfɛ kalanso damadɔ minnu tun bɛ sugandi kosɛbɛ olu tun ye siya ni siya sariyaw don u ka dɔnko taabolo la san 1960 laban na walasa ka bɛnbaliya minnu bɔra Amerika danfarako tɛmɛnenw na olu tali ani ka dɔ fara mɔgɔ fimanw kan Hispaniku walima Amerika jamanaden hakɛ kan u hakɛw la. O politiki ninnu n'u bɛ wele ko danfara ɲuman olu kɔrɔfɔra kosɛbɛ tuma bɛɛ kɔrɔlen jɛkulu kɔnɔ minnu b'u jate ko u tɛ ye wa u b'a ye o kɔnɔ ko siya woloma kɔsegin. A ko fɔra siɲɛ caman kabini san 1978 kiiritigɛsoba tun ye hakɛ dɔ bali n'a bɛ wele ko kota nga a tun ye yamaruya di tuma bɛɛ sanfɛ kalansow ma u ka siya ko sariya jateminɛ fɛn wɛrɛ cɛma fo kana se bi ma o y'a jate ko sariya ye ka danfara ba ɲinini kɛ kalansow kɔnɔ hali ni o kɔrɔ ye ka bɛnkan sariya tiɲɛ Amerika jamanadenw bɛɛ cɛ. Lafiɲɛ bɔ dɔn ɲɛta kiiritigɛla dusu tiɲɛna kosɛbɛ ni nin yɛlɛma ye. Nin kiiritigɛ nin b'a bɔyɔrɔ sɔrɔ jalaki dɔ la min kɛra san 2014 na Amerika sanfɛ kalanso kɛrɛnkɛrɛnnenw ni foroba kalanso kɔrɔbaw kan. Harvard Caroline Uruduguyanfan t'a la. Jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔya la n'o tɔgɔ ye ko Student for Fair Admission n'o ye néoconservateur ye kɔlɔsilikɛla kuraw dɔ n'o ye Edward Blum ye o tun ye u jalaki ko u bɛ danfara don Asie kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ.